tasi yoro ye. Sanga kode miri yoro ye, janaja yoro de tasi yoro ye. Ngone ko sanga kode miri, doni baga saya de tasi yoro ye. Ane ko sanga kode miri, dutiri saya de tasi yoro ye. Allah. Ane ko sanga kode miri, doni baga saya de tasi yoro ye. Allah. Ene wo sanga kode miri, wolo ba saya de tasi yoro ye. Angalo. Sanga modala be sutigi mana boni sumoye numbara ni nyofile uye muga dale me ofilega ami nyotede ofilega ma baini lautara sanga modala be nukilana Qur'ane kalana nukilana dailo kalana na kono fara malola na kono fara dege ola ambila baniga nyine shuingodu na utara sanga modalabe na kono fara dege ola na kono fara malo kisela ambila baniga nyine furokotu afo sanga kode miri yoro e janaja yoro de tasi yoro e aha ne ba magwadula ne ba magwadula mogo miga mogo manaba ibi joro dumuningola ibi joro gilasi kola emi yesu tigi edume edgamana gana edume nyeju shurula wadau bina dumuningola wadau bina gilasi kola wasu tigi nato kongojola sanga kode sotigi bito hamiyula sanga kode awa sotigi bito mirejula sade sanga kode sotigi bito hamiyula sanga kode awa sotigi bito mirejula sanga kode ane ko sanga kode mere wolo fa saya de tasi yoro ye ani yoro bifa wolo banyuma ye ni yoro bifa wolo banyuma ye ba hawa sibe ma mitasi blage hawa ye hawa sibe ma ali wolo banyuma do ale tora muso kelela nebe yanga uma bana bato bora do ila ale nana bama godugula ale fatra Gabriel Turela odo bena dene doyama selifana watila wandene odo yambe sanga kode miri yoro e janaja yoro de tasi yoro e sanga kode miri yoro e janaja yoro de tasi yoro e sanga kode miri yoro e janaja yoro de tasi yoro e Allah kode miri yoro e janaja yoro
Ali Jama ne ye telefoni ji Halima mungele meba hawala ayi kano Bubakarima kosa yasira woloba nyumama kosa yasira woloba nyumama odo bana levitima senge umo 2006 ale tora muso kelela Nana doela konona jana jabera taratama fitri bena alikiyama sanga kode mere yoroe jana jayoro tasi yoroe sanga kode mere yoroe jana jayoro tasi ale yoyeva aliyena ikana kasi marujela tiela iwolofa enyeni chamange iwolofa enyeni chamange alehine na walide una ahine na yatime de una ahine na falato nuna o barikabe alila ngabarikabe alila sanga kode mere jawolo basade tasi yoroe akode yoroe jana jayoroe tasi jawolo de otora nyeji shurula jawolo de otora makare kumana wadara mani tora muhammad chamana agoro muso tora mere jula kadija tora hame jula wolo de bega nyeji shuruke wa benge tora makare kumana ila vie tora nyeji shurula oya ya tora ku hamejula abura muso kuma chamana wasai da butura gelena kumana kusaya alebra musota ani kusanga kode mire yoroe jana jayoro tasi yoroe sanga kode mire yoroe jana jayoro tasi afo sanga kode mire yoro wolo ba sayare tasi yoroe